Juma février kalo tile 13 san 2026 aw ni ce aw ni yatuma aw bisimila aw ka kunnafoniya kɛnɛw kan foli ani tanuban kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka ko ka kibaru ni wagati seli foli kɔfɛ kunnafoliba minnu b'an bolo k'olu da kulu kan olu dɔw bɛ tali kɛ Burkina Faso autorité kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka autorité régionale maaw yɛrɛ sariya kura dɔw yɛrɛ bila sen kan minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigina walasa fɛn min yɛrɛ u ka jamana kɛnɛyasow yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ se ka bila jɛlenya kɔnɔna na cogo min yɛrɛ la a yirala k'a fɔ ko Giriko gouverneur de la région Mariam Konate ale yɛrɛ y'a décidé k'a fɔ k'a bɛna fɛn min yɛrɛ ye kɛnɛyaso 38 dɔw yɛrɛ k'a bɛna olu yɛrɛ datugu minnu yɛrɛ bɛ région yɛrɛ kɔnɔna na kɛnɛyaso minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn min ye clinique cabinet fo ka taa se centre médicaux yɛrɛ ma ni olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ privé yɛrɛ de ye Mariam Konate ka nin décision ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ taara ka sababu yɛrɛ kɛ arrêté dɔ yɛrɛ de signali ko yɛrɛ min yɛrɛ signena février kalo tile 4 tɛmɛnen san 2026 min na u y'a yira k'a fɔ ko ni kɛnɛyaso fɛn fɛn yɛrɛ u ka région yɛrɛ kɔnɔna na ni o kɛnɛyaso yɛrɛ lakodɔnlen don k'a fɔ ko nɔgɔ yɛrɛ de bɛ walima u ka baaraw yɛrɛ ma organiser ko ka olu yɛrɛ datugu o yɛrɛ de kɛra sababu ye ni Giriko gouverneur yɛrɛ y'a laɲini k'a fɔ ko ka nin kɛnɛyaso 38 yɛrɛ datugu Burkina Faso jamana kɔnɔna na ninnu ka kɛnɛyaso ninnu yɛrɛ datugura ka sababu yɛrɛ kɛ sariya minnu yɛrɛ taara o arrêté yɛrɛ kɔnɔna na o tɛ ka o sariya ninnu yɛrɛ bato ni olu yɛrɛ bɛ tali kɛ kɛnɛyaso ninnu yɛrɛ saniyaliko yɛrɛ kan fo ka taa se patient olu ka lakanaw yɛrɛ kan ka patient ninnu yɛrɛ kisi ka bɔ fura jugu ale ni furakɛli kɛcogo jugu yɛrɛ tɔɔrɔ ma o de kosɔn u ye nin arrêté yɛrɛ o signe walasa fɛn min yɛrɛ u ka jamana kɛnɛyaso yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ se ka u ka baarakɛtaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ o arrêté ninnu sariyaw yɛrɛ ma u ye kɛnɛyaso 38 minnu yɛrɛ datugu ko olu yɛrɛ tɛna dayɛlɛ ko fo ordre kura yɛrɛ o fana u y'a ɲini u fɛ k'u ye sariya minnu yɛrɛ sigi sen kan k'u ka o sariya ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bato ni o de ye ka u ka kɛnɛyaso yɛrɛ sanuya ani k'u janto ka patient yɛrɛ la kosɛbɛ décision minnu yɛrɛ taara walasa k'u ka kɛnɛyaso ninnu yɛrɛ datugu o décision ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ sababu yɛrɛ bɔra u ka contrôle dɔw yɛrɛ senfɛ u ye minnu yɛrɛ kɛ u ka jamana région yɛrɛ kɔnɔna na u ka contrôle ninnu yɛrɛ senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ ye kɛnɛyaso 38 yɛrɛ ko fanba bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'u ka kɛnɛyaso yɛrɛ sigilen don ko k'a sɔrɔ ko yamaruya fosi yɛrɛ kun t'u bolo k'a fɔ k'u ka kɛnɛyaso ninnu dayɛlɛ wa ko autorisation yɛrɛ fana kun t'u bolo k'a fɔ k'u ka kɛnɛyaso ninnu yɛrɛ fana sigi sen kan yamaruya yɛrɛ fana ma d'u ma k'u ka baara yɛrɛ fana kɛ kɛnɛyaso ninnu yɛrɛ kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko cas wɛrɛ dɔw yɛrɛ kun bɛ yen nɔ i n'a fɔ Notre-Dame de Siya olu ka clinique ni o bɛ dafara ale ni cabinet privé de soins Lucas ni o fana bɛ Houndé ko o kɛnɛyaso fila ninnu bɛɛ lajɛlen kun datugulen don olu ka contrôle yɛrɛ senfɛ ko dɔw yɛrɛ ma se ka sɛbɛnfura fosi yɛrɛ de yira min b'a yira k'a fɔ ko autorisation yɛrɛ dir'u ma k'a fɔ k'u ka u ka kɛnɛyaso ninnu yɛrɛ sigi sen kan ani ka a dayɛlɛ fo ka taa baaraw yɛrɛ daminɛ kɛnɛyaso ninnu kɔnɔna na kɛnɛyaso 38 minnu yɛrɛ datugura ko kɛnɛyaso ninnu yɛrɛ fanba yɛrɛ bɛ Houet Tui ale ni Kɛnɛdugu Bobo Dioulasso dugu yɛrɛ kɔnɔna na clinique ale ni centre de santé minnu yɛrɛ yirala ani u bɛ quartier minnu yɛrɛ kɔnɔna na olu bɛ tali kɛ clinique or CM Jigiya CSI la Renaissance k'u ka décision ninnu yɛrɛ fana bɛ cabinet dɔw yɛrɛ fana viser cabinet minnu yɛrɛ fana sigira k'a sɔrɔ yamaruya ma d'u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o cabinet ninnu yɛrɛ fana dayɛlɛla sanubɔyɔrɔ yɛrɛ de la ko maa fɛn fɛn yɛrɛ ma u ka nin décision ninnu bɛɛ lajɛlen bato k'o tigilamɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka sanctionner u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na autorité minnu yɛrɛ yamaruyala k'a fɔ k'u ka nin décision ninnu yɛrɛ appliquer olu yɛrɛ bɛ tali kɛ secrétaire général de la région le haut commissaire des provinces les responsables régionaux de la gendarmerie et de la police nationale k'a yamaruyalen bɛ ninnu yɛrɛ de fɛ u ka se ka u ka nin décision ninnu yɛrɛ appliquer kɛnɛyaso yɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛyaso minnu yɛrɛ sigira k'a sɔrɔ yamaruya ma d'u ma ale ni kɛnɛyaso minnu yɛrɛ fana bɛ yen nɔ n'u tɛ ka u ka nin sariya ninnu bato u ka mission yɛrɛ de ye ka o kɛnɛyaso ninnu yɛrɛ datugu u y'a yira k'a fɔ k'u ka nin opération ninnu yɛrɛ opération de salubrité yɛrɛ de ye u ka laɲini yɛrɛ de walasa k'u ka jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako bɛɛ lajɛlen yɛrɛ garanti wa u bɛ fɛ k'u assurer fana k'a fɔ k'u ka jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako fanba baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ka kɛ u ka jamana kɛnɛyasobaw yɛrɛ la minnu yɛrɛ lakodɔnlen don ale ni docteur ɲumanw yɛrɛ fana bɛ yɔrɔ min yɛrɛ la fɛn min ye Niger jamana fintigilakaw yɛrɛ olu yɛrɛ fana bɛ ka u cɛsiri k'u seko n'u dɔnko bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min yɛrɛ la u bɛ se ka dankari Bamacogo maaw yɛrɛ ka minɛsi la u ka jamana ale ni AES jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na Niger jamana fintigilakaw olu bɔra ni ka laseli dɔ yɛrɛ kɛ araba tɛmɛnen février kalo tile 11 san 2026 min na u y'a yira k'a fɔ k'u ye opération ba dɔw yɛrɛ kɛ opération minnu yɛrɛ senfɛ u sera ka dankari Bamacogo maa caman yɛrɛ de ɲina
u y'a yira k'a fɔ k'u ka opération ninnu yɛrɛ senfɛ k'u ye Bamakɔlen maa minnu yɛrɛ faga k'olu bɛ se ka taga fo maa 20 bɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ la wa fana fɛn min yɛrɛ bololafɛn yɛrɛ kɔni ye k'u y'o camanba yɛrɛ de tiɲɛ u ka laseli ninnu yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko Bamakɔlen maa dɔw yɛrɛ kun y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛna o sigiyɔrɔ dɔw yɛrɛ attaqué min yɛrɛ bɛ Makalondi ni o yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ bɛ Tillabéri région yɛrɛ de kɔnɔna na ni o yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ ka surun kosɛbɛ Burkina Faso frontière yɛrɛ la k'u ka opération ninnu yɛrɛ senfɛ k'u sera ka dankari o Bamakɔlen maa 20 bɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ nin na minnu tun bɛ fɛ ka u ka position yɛrɛ attaqué Niger finitigilakaw ka bulletin hebdomadaire min yɛrɛ bɔra u ka opération yɛrɛ k'u yɛrɛ la o bulletin ninnu yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'u ka opération dɔw yɛrɛ fana senfɛ k'u sera ka Bamakɔlen maaw ka moto 12 bɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ fana tiɲɛ ale ni k'u ka bolofɛn dɔw yɛrɛ fana ta ni nafaba yɛrɛ bɛ olu la minnu bɛ tali kɛ kɛlɛkɛminɛnw fo ka taa se fɛn wɛrɛw yɛrɛ ma u y'a yira k'a fɔ k'u ka opération ninnu yɛrɛ senfɛ k'u ka finitigilaka maa 3 yɛrɛ bɔnɛna a nin na wa maa 7 yɛrɛ fana bɛ yen nɔ minnu fana joginna u y'a yira k'a fɔ ko attaque min yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kɛ k'a ɲɛsin u ka kan yɛrɛ ma ko attaque yɛrɛ kɛra février kalo tile 4 tɛmɛnen san 2026 ni attaque yɛrɛ kɛra ka sanga ni wulafɛla nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati yɛrɛ de ma u y'a yira k'a fɔ ko Bamakɔlen maa ninnu tun bɛ fɛ ka u ka position min bɛ Makalondi o attaqué ko wagati y'a sɔrɔ min yɛrɛ u ka jamana finitigilakaw yɛrɛ k'olu labɛnnenba yɛrɛ de kun don wa u ye jaabi telima yɛrɛ kɛ walasa u bɛ se ka dankari attaque yɛrɛ lajuguyali yɛrɛ ma cogo min na n'u tɛ la joona joona ne ka u ka sanfɛ kɛlɛkɛcɛw fo ka fara duguma kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kan ne ka olu yɛrɛ labɔ k'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen organiser walasa ka dankari menace ninnu bɛɛ lajɛlen na minnu yɛrɛ joginna ni attaque ninnu yɛrɛ senfɛ an bɛ dugawu yɛrɛ de kɛ Ala ka nɔgɔya da kɛ olu yɛrɛ minnu yɛrɛ fana bɔnɛna o nin na an bɛ duwawuba yɛrɛ kɛ Ala ka bɛrɛbɛrɛ dali nɔgɔya u ye février kalo tile 9 tɛmɛnen san 2026 kalanden dɔ yɛrɛ bɔnɛna a nin na fɛn min yɛrɛ ye Sénégal jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la université Cheikh Anta Diop kɔnɔna na Ablaye Ba ale ka banni yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ ni ka maa caman yɛrɛ jɔrɔ université yɛrɛ kɔnɔna na wa fana a kɛra hinɛtɔkoba yɛrɛ de Sénégal jamana kɔnɔna na a ka banni yɛrɛ fana kɛra sababu yɛrɛ min yɛrɛ u ka jamana gouvernement yɛrɛ olu yɛrɛ bɔra ni k'u ka tasibila yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin Ablaye Ba ale ka somɔgɔw yɛrɛ ma wa u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna u seko n'u dɔnko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ ni ka enquête dɔw yɛrɛ bila sen kan walasa u bɛ se k'a dɔn fɛn min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka Ablaye Ba ale yɛrɛ bɔnɛ a nin na communiqué dɔ yɛrɛ carila février kalo tile 10 san 2026 communiqué min yɛrɛ kɔnɔna na ni Sénégal gouvernement maaw yɛrɛ laseli dɔ yɛrɛ kɛ min na u y'a yira k'a fɔ ko kalanden dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ ni ale tun bɛ sanfɛ kalanso kilasi 2 yɛrɛ de la ni a tun bɛ ka médecine yɛrɛ de kɛ ni ale tun bɛ Cheikh Anta Diop université kilasi 2nan yɛrɛ de la ni a tun bɛ ka médecine yɛrɛ de kɛ ko ale bɔnɛna a nin na wa gouvernement maaw y'a yira k'a fɔ ko walejugu dɔw yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ ni ka Ablaye Ba yɛrɛ bɔnɛ a nin na a ye tasibila yɛrɛ fana kɛ ni ka ɲɛsin université kalandenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma wa fana a ye wele yɛrɛ bila université kalandenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma k'u ka kɛlɛw ale ni mankanba yɛrɛ dabila universitéw kɔnɔna na wa gouvernement maaw y'a yira k'a fɔ k'u bɛna enquête dɔw yɛrɛ bila sen kan wa ko ni maa fɛn fɛn yɛrɛ signera Ablaye Ba ale ka saya ko yɛrɛ la ko tigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛ ɲangi sariya kɔnɔna na Ablaye Ba ale ka saya yɛrɛ kɔfɛ point de presse dɔ yɛrɛ organisera u ka jamana primature yɛrɛ la min na u ka jamana ministre caman yɛrɛ tun bɛ minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ ka ministre de la justice ministre de l'intérieur ale n'u ka jamana fintigilakaw fo ka taa se école karamɔgɔ ninnu ɲɛmɔgɔba dɔw yɛrɛ fana ma u ka autorité maaw yɛrɛ layiru yɛrɛ ta k'a fɔ k'u bɛna u seko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ walasa ka campus ninnu yɛrɛ lakana kosɛbɛ wa fana ko ni affaire ko in yɛrɛ la k'u bɛna u jija kosɛbɛ ni ka affaire yɛrɛ lajɛya kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ t'a dɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɛn min kɛra sababu yɛrɛ ni ka Ablaye Ba ale bɔnɛ a nin na université yɛrɛ kɔnɔna na nka kunnafoniya dɔw fo ka taa fara u ka faculté de médecine ma u ka président de l'amicale olu ka kɔrɔfɔ yɛrɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko Ablaye Ba yɛrɛ bugɔra force de l'ordre maa dɔw yɛrɛ de fɛ fo a ka siso yɛrɛ kɔnɔna na o kɔfɛ k'u y'a ta ni ka taga n'a ye u ka jamana kɛnɛyaso dɔw yɛrɛ la presse locale maaw yɛrɛ ka kɔrɔfɔ ninnu ko confirmation jɔnjɔ yɛrɛ ma kɛ olu ka kɔrɔfɔ ninnu yɛrɛ la nka presse locale maa ninnu yɛrɛ ka kumafɔta ninnu yɛrɛ bɛ ka kɛ debaba yɛrɛ de u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka d'a kan olu ye kuma minnu yɛrɛ fɔ olu y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ u ka jamana force de sécurité maaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ de nana campus yɛrɛ kɔnɔna na ni kɛlɛ yɛrɛ kɛra o force de sécurité maaw ale ni
ni kalanden yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ wale min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka Ablaye Ba yɛrɛ bɔnɛ a nin na. Kɛlɛ min yɛrɛ kun bɛ ka kɛ kalanden ninnu ale ni polisi ninnu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, kɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kun bɔra kalanden ninnu ka logement ko ale n'u ka dumuni ko yɛrɛ de la. A ye kunnafoniya minnu yɛrɛ sɔrɔ olu y'a yira k'a fɔ ko polisi dɔw yɛrɛ de Ablaye Ba yɛrɛ bugo wale min kɛra sababu ye ni k'a bɔnɛ a nin na, nka a ma confirmation jɔnjɔn yɛrɛ kɔni sɔrɔ o ko in yɛrɛ la n'a sɔrɔ ni tiɲɛ yɛrɛ la ni polisi yɛrɛ de Ablaye Ba yɛrɛ bugo ni k'a bɔnɛ a nin na. A ye kunnafoniya dɔw yɛrɛ fana sɔrɔ minnu y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ dɔ yɛrɛ de kɔni kɛra campus yɛrɛ kɔnɔna na ko k'a sababu kɛ o kɛlɛ yɛrɛ de min yɛrɛ u ka jamana fintigilakaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ nana walasa u bɛ se ka kɛlɛ ninnu ban cogo min na. U ka autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko situation kun ka gɛlɛn kosɛbɛ, o de la fɛn min yɛrɛ u ka jamana polisiw yɛrɛ olu nana walasa ka situation yɛrɛ ni ka ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ma kunnafoniya jɔnjɔ kelen yɛrɛ kɔni sɔrɔ fɛn min yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ ni ka Ablaye Ba yɛrɛ bɔnɛ a nin na. Maa dɔw yɛrɛ kɔni bɔra ni ka u taw ɲɛfɔ i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ aw ye cogo min yɛrɛ la, nka fɛn min yɛrɛ u ka autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ ma bɔ ni ka confirmation kelen yɛrɛ kɔni kɛ fɛn min kɛra sababu ye ni ka Ablaye Ba bɔnɛ a nin la, nka u kɔni y'u ka tasibila yɛrɛ kɛ ni k'a ɲɛsin Ablaye Ba ale ka somɔgɔw yɛrɛ ma fo ka taa se campus maaw yɛrɛ ma. Theo Franken ni ale ye Belgique ministre de la défense yɛrɛ ale bɔra ni ka laseli dɔ yɛrɛ kɛ min na a y'a yira k'a fɔ ko Belgique autorité maaw yɛrɛ y'a décidé k'a fɔ ko bɛna u ka fintigilaka dɔw yɛrɛ bila ka taa Benin jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa u bɛ se ka taa lakana yɛrɛ sabati Benin jamana yɛrɛ kɔnɔ, wa fana u y'a yira k'a fɔ k'u ka o fintigilaka ninnu yɛrɛ tɛ ka taa wagati kuntagala surunnin dɔ yɛrɛ de kɛ Benin k'a fɔ k'u bɛ segin ka na Belgique jamana kɔnɔna na ko nka k'u bɛna taa Benin jamana yɛrɛ kɔnɔna na wagati kuntagala jan yɛrɛ de kɔnɔ. U y'a yira k'a fɔ k'u ka fintigilaka ninnu bɛna taa Benin jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni san 2026 yɛrɛ de la, wa fana k'u bɛ fɛ ka taa dɛmɛ dɔ yɛrɛ de kɛ k'a ɲɛsin Benin jamana fintigilakaw yɛrɛ de ma. U y'a yira k'a fɔ k'u ka fintigilaka minnu bɛna taa Benin jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'olu ka hub logistique minnu b'u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'u ka fintigilaka ninnu bɛna baara kɛ ni olu yɛrɛ de ye. O hub ninnu yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye min yɛrɛ Belgique jamana fintigilakaw yɛrɛ olu yɛrɛ ka se ka avion yɛrɛ ci fo ka taa fara kɛlɛkɛminɛn wɛrɛw yɛrɛ kan Afrique jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la walasa u bɛ se k'u ka jamana fintigilakaw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ minnu sigilen bɛ Afrique jamana caman kɔnɔ. O hub ninnu bɛɛ lajɛlen sigilen don walasa fana fɛn min yɛrɛ ye Belgique jamana kɔnɔden minnu sigilen bɛ Afrique jamana dɔw yɛrɛ kɔnɔna ni gɛlɛya ye o jamana ninnu yɛrɛ sɔrɔ u bɛ se ka u ka jamana kɔnɔdenw ta teliya kɔnɔna na ni ka se n'u ye Belgique jamana kɔnɔ. Belgique autorité maaw y'a yira k'a fɔ k'u y'u ka fintigilaka ninnu yɛrɛ fana bila ka taa Benin jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa u bɛ se ka taa Benin jamana fintigilakaw yɛrɛ dɛmɛ u bɛ se ka dankari fɛn min yɛrɛ jadisiw ye ni olu ye Bamacoale maaw yɛrɛ olu ka menaces kɛlɛliw yɛrɛ la Benin jamana kɔnɔ. Belgique autorité maaw y'a yira k'a fɔ k'u bɛna u ka fintigilaka caman yɛrɛ de bila ka taa Benin jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa u bɛ se ka taa olu yɛrɛ dɛmɛ ale ni k'u former kɛlɛ kɛcogo ɲumanw yɛrɛ la cogo min yɛrɛ la u bɛ se ka dankari menaces yɛrɛ la. U y'a yira k'a fɔ ko san wɛrɛ fɛn min yɛrɛ ye Belgique fintigilakaw yɛrɛ k'olu bɛna exercice ba dɔw yɛrɛ kɛ exercice minnu yɛrɛ exercice international yɛrɛ ni a bɛ wele ko Flint Clock ni o organisera États-Unis jamana yɛrɛ de fɛ. O exercice ninnu yɛrɛ bɛna kɛ fɛn min yɛrɛ Côte d'Ivoire, Ghana ani Mauritanie jamana yɛrɛ kɔnɔna na, wa fana ko exercice ninnu yɛrɛ bɛna kɛ fo dɔgɔkun 10 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ de kɔnɔ. Wa ko o exercice ninnu yɛrɛ senfɛ Belgique fintigilakaw ale ni Benin fintigilakaw yɛrɛ de bɛna jɛ ni ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ Belgique autorité maaw yɛrɛ olu y'a yira k'a fɔ ko bɛna u ka fintigilaka caman dɔw yɛrɛ bila ka taa Benin jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa u bɛ se ka taa Benin jamana fintigilakaw yɛrɛ dɛmɛ u ka opération yɛrɛ la u bɛ minnu kɛ k'a ɲɛsin Bamacoale maaw yɛrɛ ma ale ni u y'a yira k'a fɔ ko bɛna u ka hub dɔw yɛrɛ sigi minnu yɛrɛ bɛna kɛ sababu yɛrɛ k'u ka jamana fintigilaka ninnu yɛrɛ de dɛmɛ ale n'u ka jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ fana bɛ Afrique jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na hub ninnu yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ni ka olu bɛɛ lajɛlen de dɛmɛ. Ni ne bɛ dan se an ka bi dɔn kibaru kan man kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.